Ayiwa an balimaw aw ni ɲantuma n bɛ foli kɛ ka ɲɛsin Mali kɔnɔ Mali kɔ ka farafinna farajɛ la ka aw fo aw ka tulomajɔ la aw ka kanu na aw ka foli kan n b'a mɛn aw bɛ foli min kɛ an na réseaux sociaux kan n b'a bɛɛ lajɛlen mɛn n bɛ aw fo an bɛna mana min bɔ aw ye bi jagokɛlaw ka mana don jagokɛlaw ka yafa n ma a bɛɛ ko tɛ muso minnu bɛ jagokɛminɛn ta ka da u kun ka bɔ dugu ni dugu fo jamana ni jamana olu ko don an y'a dɔw ka mana ye a dɔw bɛ taa dugu ni dugu ka taa furu cɛ wɛrɛ ma k'a sɔrɔ denw b'u bolo u bɛ cɛlasigi la u b'a fɔ u ma deli ka furu den b'u bolo ka sɔrɔ denw b'u bolo bonɛ ni kasara jumɛn bɛ o la min o muso dɔ ka mana bɔ aw ye bi nka yan'an ka tɛmɛ ni mana ye n bolo fila bɛ n kɔ mana kanubaga bɛ Mali kɔnɔ ne Sɛki Amala Malimu Jara kɛ n bɛ aw fo o tɛmɛnen an bɛna baro min kɛ aw ye bi dugu dɔ tun bɛ yen ko Babuguba tun ye dugu de ye sɛnɛ de tun bɛ yen o balo tun bɛ sɛnɛ la u bɛ sɛnɛ kɛ ka taa sɛnɛfɛn feere dɔgɔ la kamalen dɔ tun bɛ Babuguba kɔnɔ ko Saliya a n'a furumuso tun bɛ yen ko Dɔgɔmani Saliya tun ye sɛnɛ kamalen ye n'a ye sɛnɛ kɛ ɲɔ ni kaba ni tiga faralen ɲɔgɔn kan a bɛ bɔrɔ 50-60 sɔrɔ kɔngɔ tɛ don a ka so a fa tun bɛ balo la a ba bɛ balo la muso min b'a bolo ko Dɔgɔmani ani muso tun ka di kɔnɔɲa 3 tun bɛ Dɔgɔmani bolo a ye den 3 sɔrɔ a den laban 3nan o ye cɛmani ye u y'o tɔgɔ da a fa tɔgɔma na don dɔ Dɔgɔmani nani sigi k'i miiri a ɲɛ bɛ musow la koba musow b'u pari a ɲɛ bɛ jagokɛ musow la u bɛ fɛn bɛɛ kɛ a gɛrɛla denni dɔ la a k'e tɔgɔ ye de ko Na a ko Na i m'a dɔn e b'i diya e bɛ nin bɛɛ sɔrɔ a ko ne bɛ jago de la koyi a k'i jɔ ko n'i yɛrɛ donna jago la Dɔgɔmani i bɛ diɲɛ fɛn bɛɛ sɔrɔ sigi tɛ maa sɔn koyi cɛ tɛ se maa dun kɔrɔ an bɛɛ ka ɲɔgɔn dɛmɛ o ka ka diɲɛ don nka a ma fɔ i k'a kɛ haramu sira kan Dɔgɔmani ko n'o don ne fana n'a don jago la a taara taa cɛ ma a ko Saliya a ko Namu a ko n b'a ɲini i fɛ ni sɛnɛ kɛra ɲinan i ka tiga ni ɲɔ ni kaba di yan n ka taa an ka dɔgɔ la ni n taara an ka dɔgɔ la dugu dɔ bɛ yen ko Bɔgɔla n bɛ taa Bɔgɔla n bɛ taa n ka feere kɛ Saliya ko ayi a ko jago ma ɲi muso la jago min ka ɲi muso la i sigi yɔrɔ kelen nka taa jamana ni jamana ko wɛrɛ bɛ don a kɔrɔ a ko ayi ko Saliya ne bɛ taa n ka jago de la Saliya ni Dɔgɔmani tun ka di o ka di ɲɔgɔn ɲini don Saliya taara ka taa ba lasigi a ko ma ne muso ko n ka fɛɛrɛ kɛ ni sɛnɛ kɛra ɲinan ni sɛnɛfɛnw tigɛra n k'u d'a ma a bɛ t'u feere a bɛ sanni kɛ ka na n'a ye k'an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ a ba y'a kun biri a ba y'a kun firifiri a ko n den Ala ka nin ci jago bɛ yen musow bɛ yen hɔrɔnw u bɛ jago kɛ u bɛ taa hɔrɔnya la jago kɛ u bɛ jago min kɛ u bɛ t'o de kɛ u tɛ foyi kɛ sira in fɛ i ye ko o ko yir'u la u b'a fɔ olu nakun t'o ye nka muso bɛ muso la n'i y'o bila jago sira kan jago ye fila ye ale yɛrɛ b'a yɛrɛ kun jago sira fɛ a b'a ka feerefɛn fana jago ka n'i muso bila jago in na dɛ ka d'a kan i muso ne y'a dɔn wari ka d'a ye kojugu a nana ka na tɛ a muso ma a ko Dɔgɔmani ne ba ma sɔn i ka jago ma dɛ a ko n k'a to yen Dɔgɔmani ye tile 7 kɛ a tɛ dumuni kɛ a bɛ kasi a ko ne y'a dɔn i ba tɛ ne fɛ Saliya ne ka ko man di i ba ye muso bɛɛ de bɛ baara la bi bɛɛ de bɛ jago la bi ne bɛ bɔ yan n bɛ taa feere kɛ Bɔgɔla o bɛ mun tiɲɛ e ye ala Saliya bɛ muso min fɛ Dɔgɔmani taara ka taa se a yɛrɛ woloba ma ka kuma in fɔ o ye Saliya wele a ko Saliya ne den k'e ma k'i k'a dɛmɛ aw ka ɲɔgɔn dɛmɛ e kelen de bɛ sɛnɛ la don o don san o san i bɛ fɛn min sɔrɔ
akata boro bi woro yi san wɛrɛ samiya b'a sɔrɔ e ka balo ma ban ni ne den hinare la k'aw ka ɲɔgɔn dɛmɛ k'a bɛ taa ka taa feere kɛ ka na ni wari ye aw bɛ so jɔ aw bɛ bitigiw dayɛlɛ e tali a kana k'i yɛrɛ ma jugu ye dɛ i ba tɛ ne den fɛ koyi Saliya ko ɲaamɛ Saliya nani miiri a taara ka taa a fa fana ma a ko ba i buramuso ko n ka a bila ka taa jago la n bɛ fɛ k'a bila ka taa tiɲɛ la nka n sirannen don jagokɛmuso caman tɔgɔ man di o fɔra waati min na fa ko n den ni ala ye se min k'i ye a k'i muso ye nka n bɛ fɛn min f'i ye kana bila ka taa jago in na dɛ i muso wari ka d'a ye wari jara buna adamaden jɔn jɔnya ka dama tɛmɛ n'i y'a bila jago la a bɛ kɛbali kɛ dɛ a ko n y'a mɛn o don dɔgɔmanin y'i diinɛ tigɛ a furucɛ la so kɔnɔ n'a y'i da ni cɛ nan'i da kɛrɛfɛ a bɛ jigin k'i da dugu ma a ye dilan tigɛ a furucɛ la kolijisigi dabilara dɔgɔmanin dusu tiɲɛnen don a bɛ baara min kɛ du kɔnɔ a dɛsɛra k'o bɛɛ kɛ n'a y'i sigi a bɛ miiri a bɛ kasi Saliya b'a furumuso fɛ Saliya nan'i sigi a ko dɔgɔmanin a ko ne ye mun k'i la a ko ne b'a dɔn e tɛ ne fɛ Saliya ni ne ka di e ye ne filanw bɛ taa ni ka segin na u bɛ fini ɲumanw don u denw bɛ fini ɲuman don u bɛ ka kabako bɛɛ kɛ ne bɛ faden sagoya la e bolo yan ne bɛ se ka jago kɛ e dɛmɛ e bɛ sɛnɛ kɛ o tuma n ye mun de k'i la n'i tɛ fɛ e tɛ n bila Saliya ko Alahu Akibaru a ko dɔgɔmanin sɔrɔ Saliya ye Ala minɛ a ye jago a wulila sɛnɛ bannen tigabɔrɔ 10 ɲɔbɔrɔ 10 ani kababɔrɔ 10 a y'a bɛɛ ta ka di dɔgɔmanin ma a ko ma a n'a fa a y'u deli k'a yafa ma a tɛna ɲɛ min kɔ n b'a kɛ dɔgɔmanin ye Ala minɛ ka don mobili kɔnɔ ka taa bɔgɔ la a jiginna bɔgɔ la o ye jagokɛ duguba dɔ di dugu 62 bɛɛ bɛna feere kɛ bɔgɔ la sugu belebele de don donsow bɛ sogo faga ka na a feere ɲɔtigiw bɛna feere la finitigiw bɛna feere la sanutigiw bɛna feere la bɔgɔ la tun ye duguba ye dɔgɔmanin nana mobili la mobiliba ye minɛnw jigi musokɔrɔba dɔ ka da la o b'a fɔ o ma ko n b'a furufuru musokɔrɔba tun na a bɛ furufuru de feere a sera ka bɛn fajiri da ma a y'a tɔrɔ musokɔrɔba bɛ k'a ka furufuru minan nabɔ a y'i sigi ka furufuru ɲumanw kɛrɛfɛ a k'e tɔgɔ ye da k'u b'a fɔ ne ma ko n ma furufuru a ko ne dɔgɔmanin siɲɛ fɔlɔ de ye yan nin jatigila tɛ na n ba ni n b'a fɛ n'i bɛ kɛ n jatigi ye a ko n den o tɛ baasi ye koyi Ala ko k'an ka dunan na don o tɛ baasi ye a ko diyara musokɔrɔba in ye musokɔrɔba y'a bisimila a ka so a ye ɲɔ feere ka tiga feere ka kaba feere a y'i to feere la waritigiba dɔ tun bɛ o don u bɛ waritigi nin wele ko Njibile wari tun bɛ Njibile kun magasin b'a bolo a t'i ban mɔbiliw b'a bolo a t'i ban Njibile bi k'i yaala Njibile nana se a ka minɛnw ma a ko nin ye jɔn ka kabakisɛ minan ni tiga ye a k'ale ta Njibile y'o bɛɛ san ka ban Njibile y'a lajɛ k'a lajɛ ko a ko nin ye den cɛ ɲuman da ye Njibile n'a ma a ko n balimamuso a k'e tɔgɔ ye di a ko dɔgɔmanin a k'e bɔra min a ko ne bɔra Bakuguba a ko n balimamuso a ko tiɲɛ la ne yɛrɛ Njibile nin ye dɔrɔn i diyara ne n'i tun furulen tɛ walahi ne tun b'i furu ne de ka bitigiw filɛ magasin in bɛɛ ye ne ta de ye ne de tɔgɔ ye ko Njibile dɔgɔmanin y'i sigi a yɛrɛ la a ko o tuma ne de y'a f'e ye ko ne furulen don wa Njibile k'e ma furu a ko ayi ne ma furu dɛ a k'e ma furu a ko ayi n'o tɛ n ja tun tigɛra dɛ a yɛrɛ la Njibile n'a ma baasi tɛ i bɛ taa tiga ni kaba ni ɲɔ wɛrɛ ta ka na n ba sa o ye wariba d'a ma dɔgɔmanin taga ko fɔlɔ n'a seginni tile 21 a nana a nakuma ye fini san ka fɛnw san ka na buramuso ladiya k'a cɛ ladiya bɛɛ nisɔndiyara a buramuso yɛrɛ ko ko walayi dɔgɔmanin ko n'i yafara n ma n'o tɛ anw ye hakɛ anw kun siranna jagoko in na o i m'a dɔn i talen ni fɛn nana cɛ yɛrɛ donna dugu kɔnɔ ka ɲɔ ni kaba ni tiga san ka d'a muso ma k'a ka taa feere kɛ bɔgɔ la
a cɛ ye kojugu kɛ. Dɔgɔmanin nana waati min na bɔgɔla. Njibilen y'a dɔn ko dɔgɔmanin nana, njibilen nana te ye sufɛ u ye baro kɛ. Dɔgɔmanin bɛ njibilen to baro la f'a b'i kun da sen kan. Njibilen k'a ma ko dɔgɔmanin, walahi ka di ne. Dɔgɔmanin yɛrɛ k'a ma ko njibilen dɛ, walahi dɛ, tulonkɛ de man di ne ye, n'o tɛ e ka di ne ye o. Kabi ne yɛrɛ ye e ye don min na, walahi kanu donna n na. A ko ne kanu don ne la, a ko ne dun muso dɔn. Dɔgɔmanin ko e hakili la ko ne furulen don, ne lajɛ kɛ. Ne muso furulen bɛ se ka nin kɛ wa? A ko yi. Dɔgɔmanin ye kanu daminɛ o don ani njibilen. U bɛ si don o don. Cɛso dɔ jɔlen b'a bolo, tarawelekɛ bolo, kamalentigɛso don, o bɛ fɔ dugu kɔfɛ. N'a nana dɔgɔmanin bara, n'u ye baro kɛ sufɛ, o bɛ taa si ye fo fajiri kuma, a bɛ na dɔgɔmanin bila. Dɔgɔmanin ko ale ma furu, a ma deli ka furu, k'a sɔrɔ den 3 b'a bolo, a bɛ cɛlasigi da. Cɛ de y'a bila ka na. Jarabi nana don njibilen na. Njibilen ko nin ko tɛ se ka to tan. Dɔgɔmanin a seginna siɲɛ 2nan na ka na ka jagominɛnw ta. A tɔ kɛra sa, ale yɛrɛ bɛ nin hali cɛ ka feerefɛn tɛ. N'a nana a bɛ ɲɔ ni tiga san maaw bolo, u bɛ n'a feere a ma, a bɛ taa ni ka segin daminɛ. O dɔgɔmanin ko nana bonya njibilen bolo. Njibilen nana se musokɔrɔba ma, a ko n ma furufuru, a ko naamu. A k'i denmuso dun? A ko tiɲɛ la njibilen, muso ɲuman de b'i bolo nin ye dɛ, denni cɛ ka ɲi kojugu. Walayi n'i ye nin sɔrɔ k'a furu, i bɛ ɲɛ. Njibilen ko walayi nin tɛ taa ka ne to. Dɔgɔmanin nana njibilen k'a ma, a ko dɔgɔmanin, ne bɛ fɛ k'a kɛ furu de. I ka maaw yira n na, n bɛ taa bɔ i faso la, n bɛ maaw bila ka taa. A ko i kan'o kɛ. A ko mun na? A ko i ɲɛ b'a la, ne fa sara, ne ye yatimɛ de ye. Ka d'a kan ni ne ko n fa sara, ne fa sara ka ne fitinin to, ne fa wolo kɔrɔkɛ de ye. O de kelen bɛ ne fɛ. Maa si tɛ ne fɛ. U ye ne di jagoya cɛ dɔ ma, n ko n t'o fɛ. U ko wa k'u da tɛ ne ka furuko kuma la. Nka ne kɔni, ni cɛ o cɛ kɛra ne fɛ, ni kan'a lajɛ dɛ, ne ka di n fa ye, n bɛ taa n fa nɔfɛ ka na, a bɛ na furu siri an ni ɲɔgɔn cɛ yan. Aw ka kalabancimuso mankan na. Njibilen ko diyara ɲɛ koyi. Njibilen n'a dalen b'a muso kɛrɛfɛ, n'a y'i yɛlɛma, dɔgɔmanin, muso b'a fɔ ko tuma mun de kɛra? Dɔgɔmanin ye jɔn ye? Kabako.